ha Khalifa mais il va dans la kan quoi comme dengani il m'a gâté du sukulu ta quoi ya fama dono tiens be bangi quoi ya fama so ni mo te dugono ya ma te sigla andu benen te sigla Khalifa karale no gana dugono ka maga so la fi papier na papier ni dro abata katana abe dumuni ke abe fembe ke ni era be nyini ka nyebo afi o ndaw le taw funa telara re fo bate ni era o kinye borafe chete soro la chuga mnani ni chekele mi soro ibi bamba o kande o fune we Sebla koroi. Eche akura tori. Emane message ya. Awa meto ga yemene. Akura tori ne bege kuna amena. Ibologe. Message ne aide. Me chena, e femi fo. Furu. Ne ma peren folo. Ma peren ga furu ma. Ma peren. Tiere dale ma peren bon. Attente molo ni wakati la kumbe se ka fo. Nsona quoi. Fatima nyan play. Nyablo. E fem fe foni. Ne abedema. Sabula mini furu. O maga, ye mu demandi fe ma fem dima. Awora ne ipani ye chama di era di. Bon. Ni ma bra me semaine gelende ma ki da iga agli jabo. Suno ni te kuma ida de. Sura bege min tabe mo min tabe dun. O tenere wallahi Fatima me dugun ma goya ibulu. Yagli munu me semaine gelende di ma yagli munu. Ala jonga yelo la folo. Aya mase ka yela wala. Name. Furu kuma enta. Ni bisa kan kono santa. Ko kon biga bela me ni tisa kan ni santa tisa kan kono. Itna nga chen fia. Ne bi kata chigla. Onna faka boni itai. Ne tise ke ila me kwa. Ya famia. Ese Fatima la gene. Non, kena te Fatima. Mais chamu tabetu. Ka chauta du ka utadu fuite bola. Ay wotene. Mais ni ala sona. Fatima ba do ko ani chenyo na. Fatima, ebe sigi dumya la ni ala sona.
Kori baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Denbayaw don? Nba. Baasi tɛ karamɔgɔ. Wala baasi foyi tɛ yen. Musokɔrɔba dun? Musokɔrɔba bɔra a taara baarayɔrɔ. A taara baarayɔrɔ la? Awɔ. Ka sɔrɔ ne dun kun nana ale yɛrɛ de nɔfɛ o. A dun bɔra dɛ. Awɔ. Tima. Cɛ i mɛnna turu. Cɛ bi ko ne sigilen bila yan. Tima i kun bɛ mun de la? Mɛ sira de la sa n bɛ ci nɔ la. Cɛ i mɛnna kojugu walayi i mɛnna kojugu. I bi ko mɔgɔ sigilen bila depuis dugu jɛra mɔgɔ sigilen bɛ yan. A cɛ mais ni tun y'a dɔn dɔrɔn a fɔ dɔrɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ so dɔrɔn mɔgɔ bɛna sigi yan depuis dugu jɛra ou bien. Sisan kuma bɛɛ ma na ka taa fɔ so kuma bɛɛ ma na o kama an ka ninnu dɔw fɔ ɲɔrɔ n'a ye an tɛ pɛɛ la yan nɔ wa. Cɛ i mɛnna kojugu. Walayi i mɛnna. Kana dimi o la sa. Plan jumɛn bɛ sa? Cɛ plan foyi tɛ yen. I b'a dɔn min bɛ yan. Ne ka furu ko kuma kɛ e yɛrɛ tɛ ka kuma dɛ. Cɛ Tima. E ka furu ko ka di ne ye sa. Mais ne kɔrɔkɛ mamuso ta fɔlɔ ne bɛ se ka fɔ ne bɛ furu wa? Ne kɔrɔkɛ muso ta ne bɛ furu don. N'i ma furu ko in lajɛ sa e ka keleya ka bon cogo min na n'i ma ne furu a ma ɲi dɛ. C'est vrai mais ne kɔrɔkɛ mamuso ta fɔlɔ Tima to n'o muso ta ne bɛ furu yɛrɛ b'a kalama. O tɛ baasi ye komi n'ale tɛ yan ni e bɛ yan kaban n bɛ ci f'i ye i b'a las'a ma a bɛ se ka kɛ kɔfɛ yɛrɛ n bɛ tɛmɛ ka na i y'a faamu n kun nana kalifa ka ko de la. Kalifa n y'a ye k'a fɔ ko kalifa ni musokɔrɔbakaw bilala ɲɔgɔn na ko fo kalifa bɔra du kɔnɔ n yɛrɛ kun bɛ sama min ma se ka temps sɔrɔ joona ka na vraiment ko tɛ ne fɛla ko ye gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo ka tɛmɛ kalifa ni musokɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ wɛrɛ foyi tɛ kalifa ye n'a den tɛ n kun nakun y'o de nka o yɛrɛ si man tɔɔrɔ n'a fɔra ko aw yɛrɛ min balimakɛ ye kalifa ye kalifa ni gɛlɛya bɛ se ka don musokɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ aw ma se ka fara kalifa kan ka musokɔrɔba dili fo aw bɛ fara musokɔrɔba ka kalifa gɛn ka bɔ du kɔnɔ Madu n ko o ma bɛn n ma dɛ o ma bɛn n ma bi o ma bɛn n ma sini n kun bɛ fɛ ka na ka na o kuma de da yira musokɔrɔba la mais komi n m'ale sɔrɔ e bɛ yan i bɛ kuma lase musokɔrɔba ma ala sago i sago o de tun ye nakun ye. Karamɔgɔ i ma foyi fɔ o ni tiɲɛ tɛ mais fɛn bɛ kalifa kɔni ka ko ye hali k'i doni jigin kalifa ka ko la bari sabula an ni kalifa tɛ na don da kelen fɛ an bilen ka bɔ da kelen fɛ. Madu o la musokɔrɔba dɔrɔn tɛ dɛ an bɛɛ de don musokɔrɔba o ne dɔgɔnin o an bɛɛ de don est-ce que i y'a faamuya donc fɛn bɛ kalifa ka ko ye kalifa ka ko b'i kun dɔɔnin na dɛ. E kɔrɔkɛ fana na a n'a ka muso furu e fana n'i ta sa. Ayisa kɔrɔ ye kɔrɔ di i ma fɔ ma e tɛ se k'o fɛn ninnu ye quoi o y'an balimaw yɛrɛ dama ka ko de n'ale ye muso ta donc ne yɛrɛ fana bɛ muso ta sinon e ka furu kɔni b'a dɔn a ka di ne ye. Kɔrɔkɛ ta n yɛrɛ ne yɛrɛ de bɛ fɛ i ka kɔrɔkɛ ta n yɛrɛ de to yen fɔlɔ quoi o kuma ne kɔrɔ ma muso ta dɔgɔnin ta ta e yɛrɛ b'a dɔn ni e ye ne furu ne tɛna to du kɔnɔ yen nɔ an bɛ taa fan wɛrɛ fɛ ou bien. Ne y'a faamu komi a bɛ lako la i terimuso ka ko ou bien n'o ko teliyara sisan donc an bɛ ta fana ɲɛnabɔ ou bien. K'a fɔ ko ninnu ka ko nin kɔni lako ka ko ka ca sisan dɛ la ka ko donsen n'a bɔsen ka ca a ka ca toro. Parce que ne bɛ la la cogo min na ne ma dɔn ne la n'a sɔn e kɔrɔkɛ n'a tantɔ i ma bɔ an ka ne olu kɔnɔ quoi. Bon ni e ko ko e bɛna kalifa ka kuma an bɛ ni kalifa bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen an bɛ kalifa gosi bere min na o bere kelen an b'o kɛ k'e yɛrɛ gosi ni hakili la k'i bɛ ka na kuma wɛrɛ de fɔ ni kalifa ka kuma kɔni don ne yɛrɛ tun tɛna ne tun y'a dɔn ko don ne tun tɛna nin tan ne yɛrɛ bɛɛ kɛ dilan mɛ parce que kalifa tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Madu nin y'a fɔcogo bɛɛ ye. Nin y'a fɔcogo bɛɛ ye fɔcogo foyi tɛ la nin tɛ. Balima lafili sunugu dun tɛ dɛ. Ni kɔni an ni kalifa kɔni k'a fɔ ko an bɛ don da kelen fɛ bilen ka bɔ da kelen fɛ o kuma kɔni t'a la. O tɛ baasi ye Madu sigiɲɔgɔnya kɔni na an ta ye ka na ɲɛfɔli kɛ n'a faamuyara o don an se kɔni min an b'o kɛ nka ne b'a ɲini hali bi aw ka segin aw kɔ an ka fɛɛrɛ sɔrɔ kamalen bɛ se ka segin ka na du kɔnɔ cogo min na o de nafa ka bon an bɛɛ kan mɔgɔ bɛ bi dɔn mɔgɔ tɛ sini dɔn dɛ o tɛ baasi ye o de tun ye nakun ye. I bɛ se ka taa sisan ni musokɔrɔba nana bɛ n ka kuma fɔ a ye. I bɛ se ka taa ni n'a ɲɔgɔn i bɛ se k'a fɔ a ɲɛna ne kɔni tɛ n'a fɔ a ɲɛna kalifa yɛrɛ ka ko ne tɛ fɛ ka n da don kalifa ka ko finman na jɛman yɛrɛ si la bilen. Ayiwa ne bɛ sira ɲini. Ok kan bɛn. Ne ko est-ce que e kɔrɔkɛ b'a kalama e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ. Non a t'a kalama. Voilà. Ne kɔrɔkɛ t'a kalama fɔlɔ. Donc an bɛna min kɛ i b'an ka nin furuko kuma in i b'a kala surprise de ye quoi pour que a kana bɔ kan n bɛ bali dɔrɔn i bɛ t'i ka mariage date fɔ a ye o bɛ diya ye sa. Cɛ den ka ko filɛ nin ye fo waati n y'a faamu an b'a kɛ surprise ye. Non o bɛ diya ne sa. N y'a faamu. Ne ko k'ale y'an ka boisson sumalen dɔ san ka taa. Faut k'i jɔ n bɛ boisson la yan fɛ sisan. O waati o bɛ diya n ye dɛ.
karamɔgɔ yɛrɛ tan karamɔgɔ yɛrɛ ka najɛ ban u bɛna sigilen sɔrɔ na kalama bila n tolilen na kɔnɔla fililen sigilen don n ka musoko la o dimi bɛ na i ye ala minɛ ka na i sigi ko kalifa min ni namakɔrɔ tɛ kelen n ko bi mɔgɔ de bɛ taa u t'u cɛsiri u ka du kɔnɔ ko fɛ dɛ fo bɛ yala yala dugu kɔnɔ ka taa walifinw ɲɛɲini k'o kɛ u baro kɛ kan ye n'an tɔgɔ sɔrɔ dɔ da. An balimaw aw salamu alaikum fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalabala a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛ ko ye aw minnu ta ye nafolo ko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka nimero la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛna jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh.